أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم Sheko Amadou Sidibe Bango Amadou Shukongani Mali Vignatne Ako kaki faso fe Oye silameya doye Kaki faso denw fɛ o ye silamɛya dɔ ye video in adresselen do diɲɛ jamana min na bi wa adresselen do Tunisi masakɛ a n'a ka gakɔrɔnama mɔgɔw mɛ ni maa ye maa min bɛ Tunisikaw ka kan mɛn a ka kuma in ba yɛlɛma o la Ala kama i b'a baraji sɔrɔ i b'a alijinɛ sɔrɔ mɛ ni maa ye maa min bɛ kan in mɛn Sheku Amadu bɛ ka min fɔ i k'a bayɛlɛma tubabu k'a cɛɲi la hakaja Tunisikaw k'a mɛn Faransikaw k'a mɛn baara min filɛ n'a bɛ ka da farafindenw ka Tunisi a y'a fɔ Tunisikaw ye ko olu yɛrɛ lasiri bɔra mɔgɔ min na ko farafin de don ni n ko n b'a fɔ farafin y'u bonya koyi Tunisikaw lasiri bɔra mɔgɔ min na jɔnw de don jɔn n'o ye esclavage yɛrɛ ye n'o tɛ Tunisi kun de ye o Tunisi min filɛ kami Ala ye Tunisi da Tunisi bɛ mara min kɔnɔ o ye Faransi ka mara de ye Tunisi tɛ se ka jate arabu jamana ye bari ne ye fɛn dɔ dɔn Tunisikaw la ni silamɛya y'a dɔw la a kan ka ɲugu u la suna ɲuman tɛ Tunisi wurudili ɲuman tɛ Tunisi misiri dɔw bɛ Tunisi i bi carte de ta yani ka taa seli o misiriw kɔnɔ o bɛ Tunisi i bɛ taa carte ta polisiso la ka sɔrɔ ka taa Alakira ka diinɛ baara kabini o yɔrɔ la ni Tunisi ko a bɛ min kɛ tɔɲɔli la a b'o kɛ diɲɛ droit de l'homme l'Amérique bɛ ka kuma ko ale bɛ droit de l'homme défend n'a bɛ droit de l'homme kɔ Faransi bɛ kuma ko droit de l'homme u nana Mali yɔrɔ bɛ yaala ya ko droit de l'homme n'u bɛ droit de l'homme kɔ CEDEAO bɛ yan Alassane Dramane Ouattara b'o la ale b'o ɲɛfɛ yan an balo bɛ yan ka se Bazoum ka se Macky Sall ma aya Union africaine bɛ yen u bɛ sanction ta Mali kan Laginɛ Burukina u bɛ se o la dɛ mais k'u ka denmisɛnw de filɛ nin ye ka doni da u kun k'u gɛn ka furatu minɛ musow ni denw ko an b'a ɲini u fɛ u ka droit de l'homme appliqué n'i y'a sɔrɔ ko droit de l'homme ye tiɲɛ ye n'i y'a sɔrɔ ko droit de l'homme nana ka hadamaden ka hakɛ défend n'i y'a sɔrɔ droit de l'homme nana ka musow ka hakɛ défend ka denɲɛrɛninw ka hakɛ défend wa ko musow ni denɲɛrɛninw k'u filɛ u sen na cɛncɛn kan tu kɔnɔ kuluw ni saw ni ɲɔgɔn cɛ awa Tunisi jamana ni Maroc cɛ Tunisi ni Algérie cɛ Tunisi ni Libye cɛ Tunisi ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bi k'u filɛ saya ni balo cɛ anw ka Afrique dirigeants ni aw bɛ yen ko kɔ b'aw la n'aw bɛ yen ko ɲɛ bɛ aw la n'aw bɛ yen k'aw lamɛnlen don n'aw bɛ yen ko nanzaraw mago bɛ aw la an tun bɛ n'o dɔn nin de senfɛ ni Afrique denw n'u ye awa semaine kelen kɛ bin kɔnɔ Afrique yan aw minnu ye dirigeants ye an tɛna aw lamɛn dugukolo sanfɛ tugun diaspora bi tigɛ a la wa o ye kelen ye anw ka génération min bɛ Afrique bi o bi tigɛ aw la a kan ka wuli k'aw jɔ n'aw bɛ se a ka denw kuma bɔ a n'a mɔdenw a n'a denmusow tunga fɛ Tunisi tɔɲɔ dan don baara min filɛ ka kɛ Tunisi ye jamana min ye tɔɲɔli kɛ ka kɔrɔ i y'a mɛn cɛ dɔw tun bɛ Tunisi n'o ye Bozi f'a ye tasuma minɛ ka bila a yɛrɛ la a sɔrɔla Tunisi faamaw ka tɔɲɔli fɛ u y'a ka tabali minɛ a la i y'a mɛn k'a ka balo ɲinina minɛ a la ka taa n'a ye a taar'i jɔ ka tasuma bila a ka wotoronin ni a yɛrɛ la o de taara ni président in ye k'a ka fanga tiɲɛ o kɛra Tunisi mais ni guerre civile donna Tunisi zen Tunisi tɛ échappé fɛn min filɛ ka kɛ nin ye africains la ni Tunisikaw ye nin kɛ a y'a f'u ye k'u fɔra Libyens kɔ nin na a ma ba fɔ Libi Ala ye halaki bila Libi
ni Tunisiens ye nin kɛ a y'a f'u ye k'u fɔra Algériens kɔ nin na i y'a faamu o tuma na min kun bɛ ne fɛ k'a fɔ nin don ni maa min bɛ tubabukan cɛɲi mɛn a yɛlɛma tubabukan na n'i y'o kɛ i b'a baraji sɔrɔ n'i bɛ Tunisie surakakan mɛn a yɛlɛma surakakan na i b'a baraji sɔrɔ an dusu kasira ambassade min ye Mali ambassade min bɛ yen ko ale ye wele da Maliyɛnw ma ni min b'a fɛ ka na Mali la k'i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn o tɛ ko in solution ye o mɔgɔ bɛ baara la i taara jamana kɔnɔ k'i bɛ taa fɛn ɲini e bɛ se k'a fɔ ten k'e bɛ na Mali la yan n'i nana yan Mali kɔnɔ yan wari tɛ cɛ ka di maa ma koyi a bɛ se de a bɛ wuli de a kɛra ambassadiw ye o de kama a ma kɛ ambassadiw ye ko ka su rapatrier ka na non a bɛ wuli de a bɛ kumaɲɔgɔnya don an n'u cɛ u ka se ka yafa an ka jamanadenw ma u k'u ka baaraw kɛ mais k'a fɔ u ka na ten n'u nana sisan ni min ma baara sɔrɔ yan n'o kɛra bandi ni nson ye o bɛ bala aw la wa a ye hakili kɛ ka baara in ɲini koyi ni ne tun bɛ fɛ k'a fɔ diɲɛ ala ka hinɛ farafinw na farafin k'a lajɛ a ka k'a yɛrɛ ye farafin ka kɛ a yɛrɛ ye dɔ kɛra farafin k'a yɛrɛ ta a ka bɔ jɔnya juru in kɔnɔ dɔ ka kɛ dɔw ka na anw yɛrɛw fɛ yan n'anw bɛ hinɛ an ka hinɛ n'an yɛrɛ bɛ baw la an ka baw la assalamu alaikum wa rahmatullah ala ka tunga nɔgɔya aw ye